jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'i y'ale ko fɔ i bɛ CEDEAO i b'a ko fɔ Bakari awa i k'a dɔn yalima CEDEAO ka filenkolon ci k'a dakolon ci ka éclatement yalima an bɛ o sira de kan wa ko n'i y'a jateminɛ alliance des états du Sahel a bɛ AES a b'o de ko fɔ Bakari ale ni awa i k'a dɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest a bɛ CEDEAO ko fɔ u ka lahariya bɛ cogo min na jango tɛ AES ko k'olu bɛ bɔ CEDEAO la a kɛn bɛ CEDEAO yɛrɛ bolo sɛkili fila siri koyi CEDEAO bilama ko min b'i jaabi Bakari o kuma t'a la Bakari y'a jira k'a fɔ o de siratigɛ la CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna na bi Bakari awa i k'a dɔn u b'u ɲɛ de maanabɔ ɲɔgɔn na ɲɛ minnu bɛ tigɛ ɲɔgɔn na kumakan kuma bɛ seri ɲɔgɔn kan jɔnni ka baara don jɔnni y'a kɛ aw de don kɔgɔ aw namiw nakariw nadaga sanu Bakari awa i k'a dɔn aw de y'a kɛ sabu aw de bɛ ka awa i k'a dɔn aw yɛrɛ ka jamanadenw aw de b'u kɛlɛ k'a ɲɛsin awa i k'a dɔn jamana wɛrɛ ma Bakari min ye CEDEAO ye ne ye jateminɛ kɛ min ye Burkina Faso Mali Niger olu kɔni awa i k'a dɔn olu k'an sen da la bilen an bɛ bɔ a la pewu Bakari olu latigɛ awa i k'a dɔn o ye fɛn min ni a b'i n'a fɔ a bugunatigɛ kɛra ka ban a yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min n'a kɛra ka ban sabu ni Ala sɔnna a ye si jɔ k'a kɔnɔ Bakari janvier kalo tile 24 ni tile bɛ taa bi yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ min ye awa i k'a dɔn Mali ni Burkina ani Niger CEDEAO ko a banna pewu o de siratigɛ la nin wulikajɔ min filɛ nin n'o baara bɛ ka kɛ Bakari siga foyi den kelen t'a la k'a kɛn bɛ ka farali yɛrɛ kɛn bɛ k'o de don awa i k'a dɔn CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ CEDEAO bilama k'a kɛn bɛ awa i k'a dɔn kan fila ye kelen ye Barça ye kelen ye Real Madrid ye yalima kelen ye Juba ye Bakari kelen ye Sadi u bilama a kɛn bɛ awa i k'a dɔn u bolo u t'a si dɔ ye Bakari fan dɔ ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ olu ye awa i k'a dɔn nadaga sanu olu ko k'a to yen AES awa i k'a dɔn k'u ka bɔ ko maa si kana awa i k'a dɔn ni jamana saba deli ko k'u to yen u ka bɔ fan dɔ in fɛ olu ko awa i k'a dɔn n'an y'u to yen n'u bɔra a bɛna kɔlɔlɔ min lase anw ma a bɛna tɔɔrɔ min lase anw ma yalima aw hakili k'a fɔ ko tɔɔrɔ bɛ ɲɛsin awa i k'a dɔn jamana saba in de ma nka CEDEAO jamana tɔw a bɛ gɛlɛya min ni tɔɔrɔ min las'u ma lagosi ani lamɔliya min n'a b'a las'u ma Bakari awa i k'a dɔn a tɛ fɔ ka se a danna o ka ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni b'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ni Niger ani k'a dɔn min ye Burkina ye k'u nɛgɛ min bɛ se k'a to hali bi Bakari u bɛ se ka awa i k'a dɔn jisuma dɔɔni kɛ u koliji la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a fɔra ko kalo tile 24 n'o ye janvier kalo ye dɔw ko k'a lajɛ k'a pousser kumakan goma kana f'u ye u kana lagosi den kelen kana k'u la min b'u tɔɔrɔ den kelen maga kana k'a la min bɛ se k'a to hali bi Bakari u bɛ se ka na awa i k'a dɔn CEDEAO kɔnɔ baaraw la waati min AES jamana tɔw awa i k'a dɔn an b'o kuma min na Bakari olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'a to AES a bɛna sigi an bɛ don min na i ko bi Basidiki b'a den ɲininkali kɛ CEDEAO ka nin wologotili a n'a ka nin yɛlɛmali don n'a nataw la an bɛna sigi k'a ye k'a fɔ AES jamana wɛrɛw bɛna fara kan min ye CEDEAO ye k'a filenkolon ci k'a dakolon ci ka CEDEAO ko ban wa ɲininkali don